أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ni an sigile an ga tafsiri kene kan min be ke juma o juma magazine di Mali TV kan bi amena wuli Qur'an sura flana no suratu Bakara aya keme ani bi wolon flana la no wuli yoro e bada auzu billahi minash shaitanir rajim ya ayyuhallazina amanu ko ya aw mogomunu daleno alala kutiba alaikum qisas ko Allah subhanahu wa ta'ala kai tajiru sara ayo ke aukan wajibi fil katali fagalula el hurru bil hurru horon o juru sara horon wal abdu bil abdu jon fane o juru sara joy wal unsa bil unsa muso o juru sara muso faman ufiya lahu min aqihi ko ngani mami ya fara a balmamu shay'un fenola fatiba bil ma'rufu ko fane yafa kara mimo o tigi ka tugu o yafa yin goni nyumanyai wa adda'u ilayhi bil ihsana atigi ka dili ke katawo mo nyumanyala zalika takfifu min rabbikum ko e fengayali e ka bo alayro wa rahmatun anihine Allah subhanahu wa ta'ala ko inafo bibina min yɛrɛ gɛlɛya ba bɛ diɲɛ fan caman fɛ n'o kuma bɛ ka yɛrɛ kɛ fan caman o yɔrɔ de filɛ kuranɛ kɔnɔ kuranɛ suran fila suratu Bakara aya 177 ko aw mɔgɔ minnu dalen don Ala la ko Ala ye tajiru sara kɛ aw kan wajibi de don koyi ni juru sara ye nin ye i n'a fɔ ni mɔgɔ dɔ ye mɔgɔ dɔ faga o fana ka faga o nɔ la mais o fagali bɛ kɛ cogo di Ala y'o walawala a ko hɔrɔn de bɛ faga hɔrɔn nɔ la o kɔrɔ ye sisan i n'a fɔ a bɛ faamu cogo min an fɛ yan k'a fɔ karisa ye minisiri ye o kuma a ye faali kɛ o kuma k'an b'a négocier sugu dɔrɔn wala maa wɛrɛ bi fa a nɔ la o ti kelen ni minisiri ye faali kɛ minisiri in yɛrɛ de bɛ fa a ye min fa o fana juru sara la ni directeur ye faali kɛ directeur yɛrɛ de bi fa a tɛ négocier Ala ko hɔrɔn juru sara o ye hɔrɔn ye jɔ fana o juru sara ye jɔ ye jɔn i bɛ se k'o bila mina jumɛn kɔnɔ bi mɔgɔ min ye maani ye n'o ye faali kɛ a fana bi fa a ye min fa o nɔ la muso fana bɛ faga n'a ye muso min faga o nɔ la ko nka ni faali kɛra maa min bolo a faali kɛlen min bolo minnu ka maa fara ni o yafara a balima ma o kɔrɔ ye ka misali ta i n'a fɔ a ka kɛ mobili i ye chauffeur ye mobili nana dɔw ka maa fa i bolo cogoya dɔ la bon normalement n'o sugu kɛra i yɛrɛ de kan ka fa o nɔ la nka ko fa minnu ka maa fara n'olu ko ko bon ko nin kɔni gɛlɛyara ko mais anw bɛna yafa an yafara karisa joli ko o mana kɛ faali kɛlen min kɔ ko ka tuguli kɛ ni ɲumanya o kɔrɔ ye minnu ka maa fara ale fana kana kɛ fali ye k'a tɛ ɲuman dɔn a fana ka hɛrɛ dɔ se u ma o kɔrɔ ye ni nisɔngɔ kan ka bɛn miliyɔn 10 ma se wɛrɛ yɛrɛ kana k'a ye nka hali ni ninnu ko k'u yafara a miliyɔn 2 filɛ a y'o minɛ k'o ka kɛ wa a da ilayhi bi ihsana ko a ka dili kɛ o hakɛ la ni ɲumanya ye zalika ko min filɛ yɛrɛ takfifu min rabbikum ko de fɛngɛyali ye ka bɔ Ala yɔrɔ n'o tɛ n'i ye mɔgɔ faa dɔrɔn i kan ka faga faman itada ko nka ni maa min ye dan sago bada zalika o bɛɛ kɔfɛ falahu azabu alimu ko tɔɔrɔ bɛna o tigi sɔrɔ min bɛ maa dimi o kɔrɔ ye sisan i ka mɔgɔ fagara maa dɔ bolo e yɛrɛ nana ko nin kɔni ko komi an bɛɛ kelen a ma ɲa de nka ne yafara o tigi ye nisɔngɔ a ye dɔɔnin sara a ye nisɔngɔ la nka e ye yafa in fɔ k'a sɔrɔ i ta b'i kɔnɔ kɔfɛ e y'i bɛlɛn ka taa o tigi fana ka maa dɔ fa ko ni mɔgɔ min y'o kɛ ko Ala bɛna tɔɔrɔ se o ma min ma dimi walakum fil qisasu hayatun ko tajiru sara de ko an ka ɲɛnamaya de bɛ o la ka ni maa ye maa fa ka a tigi fa o nɔ la ko an ka ɲɛnamaya yɛrɛ de bɛ o la ya ulal albabe hakilitigiw ko ya aw hakilitigiw la alakum tatakuna ko ni mɔgɔ ye mɔgɔ fa ka fa o juru sara ye ko kun de mun kosɔn mɔgɔw yɛrɛ ka u yɛrɛ kɔlɔsi faali ka dabila Allah ta'ala ye faridama fɛn wɛrɛ fɔ tuguni a ko kutiba alaykum iza hadara ahadukumul mauta ko Ala y'a kɛ wajibi ye ni aw dɔ la kelen ka saya waati surunyara
in taraka kaira n'a y'a sɔrɔ hɛrɛma fɛnw b'a tigi bolo o kɔrɔ ye du wala nafolo alwasiyatu liwalidaini a tigi ka saranganali kɛ tubabukan na ma dɔn ko testament wa a tigi k'o kɛ o kɔrɔ ye ni i nana sɔmi k'a fɔ e ka waati surunyana du kelen nun bɛ i bolo muso 4 b'i bolo nka o muso dɔw b'o la o ma den sɔrɔ donc i nana sɔmi k'a fɔ i ka waati surunyana i b'a fɛ ko in ka kɛ cogo min na k'i ka o saranganali kɛ fɔlɔ sɛbɛnni ko tun tɛ ten nka i bɛ danama dɔw wele k'olu kɛ seere k'a fɔ bɔn a karisa ne ɲɛ bɛ n ka ko la cogo min ni ala nana kɛ ni n fatura o tuma karisa min filɛ nin ye a ye furu labato bɔn nka komi den t'ale bolo o tuma a bɛ nin a ɲiyɔrɔ kɛ nin walima n'i b'a fɛ fɛnɛ lamɔden dɔ b'i bolo du kɔnɔ o ye bonya sugu bɛɛ kɛ ye nka yarɔ ale tɛna tiɲɛ sɔrɔ i bɛ se ka sarangali kɛ ni n tɛ yen a ye nin di karisa ma hali n'a kɛra ni soden kelen don ni ne tɛ yen a ye karisa to nin soden kelen kɔnɔ a ka ɲɛnamaya bɛɛ madama ma fatu a ye nin kelen to a bolo o de ye wasiya ye i n'a fɔ ni i surunyana fatula i bolo fɛnw tubabu b'a ko ka testament dilan ma don wali akrabuna ko i ka o saranganali ka kɛ bangemaw ani i masurunano mɔgɔw bil ma'ruf nka i k'o kɛ ni ɲumanya ye o kɔrɔ i kana i ka tiɲɛ fɛnɛ n'a y'a sɔrɔ dunin kelen b'e bolo k'a fɔ ko maa dɔ y'i bonya kojugu e nana sɔmi k'i surunyalen saya la ka sin k'a ko ni n fatura k'a ka du di karisa ma k'o fɛnɛ ti kɛ k'a kɛ ni ɲumanya ye kɔrɔ ye bɛɛ ka dɔ sɔrɔ a rɔ i b'a fɛ minnu y'i bonya n'i b'a fɛ olu ka min sɔrɔ olu k'o sɔrɔ nka tiɲɛtalaw fɛnɛ kana koli hakan alal mutakina ko o de ye wajibi ye ala ɲɛsiranɲɛbaw kan nka an b'a ye bi saranganali ko ni mɔgɔw bɛ ka a fɛngɛya kosɛbɛ k'a sɔrɔ nafabaw de b'a la ni si ye hakɛ dɔ sɔrɔ i b'a fɛ fɛn minnu b'i bolo olu ka kɛ cogo min na ani tiɲɛko tɛ kelen i b'a fɛ ka dɔ y'i bonya a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ kojugu mɛ ale tɛ tiɲɛ sɔrɔ donc ka cogoya bɛɛ kɛ ka fɛn dɔ bolo bɔ ale ye kabini ma sa n'o tigi i fatura o tigi ka se k'o sɔrɔ faman badalahu ko nka o saranganali min ni i y'o kɛ sisan ni maa min ye o yɛlɛmɛ bada ma sami ahu a kɛlen kɔfɛ k'o mɛn o kɔrɔ ye a tigilama fatutɔ a y'a terikɛ dɔ wele wala maa wɛrɛ wele k'a fɔ bɔn karisa i ka kɛ seere ni n fatura nka nin fɛn sina a k'o di karisa ma i n'a fɔ ni foro 4 bɛ cɛkɔrɔba yɛrɛ bolo foro ninnu yarɔ kab'ale bi fatu foro ninnu ye tiɲɛ ye nka i b'a sɔrɔ a ka lamɔden dɔ bɛ yen o ye cɛkɔrɔba dɛmɛ gɛlɛya sugu bɛɛ kɔnɔ bon nka lamɔden in tɛ tiɲɛ sɔrɔ donc cɛkɔrɔba ye saranganali kɛ sa ko ni n fatura a ka foro kelen di lamɔden karisa ma o saranganali kɛlen ko faman badalahu bada masami uhu ko ni o saranganali kɛra maa min na n'o y'o yɛlɛmɛ a mɛnni kɔfɛ o kɔrɔ ye cɛkɔrɔba fatulen ka taa hakilina wɛrɛ sɔrɔ ko nin bɛɛ tɛ se k'a di karisa ma k'o kɔni c'est-à-dire a mɛnni ko ale ma a yɛlɛmɛ ka cɛkɔrɔba to balo la fo cɛkɔrɔba fatulen ale nana a yɛlɛmɛ fa inama ismuhu ala lezina yubadilunahu ko o jurumu bɛ maa kan maa min ye banbaatɔ in ka kuma yɛlɛmɛ ina laha samiul alimu ko ala ye fɛn kumaw mɛn maa ye wa dɔɔni b'a do fɛnɛ faman kafa min musi janafan ko ni maa a kɔrɔsigibaa ninnu ni maa min siranna saranganali kɛ baa nina k'a fɔ a bɛna jigin o misali i n'a fɔ an y'o fɔ du kelen pe b'e bolo e nana ye i ka lamɔden dɔ kɔnɔ o ye dusu suma fiyewu o kɔrɔ ye i jigilen don i denw na parce que maa caman bɛ bi na n'a si kɔrɔ la i b'a sɔrɔ jɔn kelen kelen kɔ a bɛ fatu k'a sɔrɔ a jigilen don denw na parce que i b'a sɔrɔ ale yɛrɛ y'a seko bɛɛ kɛ tɔrɔkɔ a ye sera ka du jɔ sigiyɔrɔ kɔni y'o ye bon ale fana den minnu wulila n'u ma se ka fɛn wɛrɛ kɔni kɛ k'ale ka ko misɛnmisɛnninw la fɔ ka se a saya ma u kan ka se k'o kɛ mais i b'a sɔrɔ du dɔw kɔnɔ den si tɛ sɔrɔ ka o kɛ bon i b'a sɔrɔ maa wɛrɛw de bɛ kɛ kɛrɛfɛ minnu bɛ cɛkɔrɔba dusu suma o cɛkɔrɔba dɔw bɔ o dusu bɔ kojugu fatutɔ bɛ sin ka ko bon n ka nin fɛ a y'a di karisa ma ni cɛkɔrɔba ye o sugu kɛ sa a bɛ ka saranganali kɛ min ye ko e k'a la tilen o ye faman ka famin musi o y'o dɔ ye a dɔwɛrɛ ye saya yɛrɛ juguya kosɔn a tigi bɛ ka kumaw fɔ minnu tɛ sababa ye i b'olu ci ka bɔ a bolo ko ni maa min siranna saranganalikɛba in ye jɛngɛnni la a bɛ ka fɛn minnu fɔ a kana na jɛngɛn kojugu walima a kana na i yɛrɛ bi jurumu nɔ fa aslaha baynahu ko ka dilali kɛ fala ismu alayhi n'a ye saranganalikɛba ka kuma latile ko jurumu t'a kan o la inna allaha ghafurur rahim ko ala ye yafabaa ye hinɛbaa don
ya ayyuhallazina amanu ko aw mɔgɔ minnu limaniyana o kɔrɔ aw mɔgɔ minnu dalen don ala la kutiba alaykum lisiyamu ko ala ye sun kɛ aw kan wajibi ye kama kutiba ala lezina min kablukum i n'a fɔ a wajibiyara maaw kan ka kun aw ɲɛ la'alakum tatakuna mun kosɔn aw na sira ala ɲɛ a bɛnna bɛncogo mɔ i n'a fɔ an don dɔ filɛ sunkalo lo ala subhanahu wa ta'ala ko ale ye sun kɛ muminunw kan wajibi ye i n'a fɔ a kɛra wajibi ye ka kun maa o maa tun bɛ ala ko kɛ k'a sɔrɔ silamɛya ma na sun tun b'a bɛɛ ka dinɛ rɔ ko a kɔrɔ ye mun kosɔn an k'an yɛrɛ kɔlɔsi ala la donc sun wajibiyali a nafa dɔ ye ko a b'a to an k'an yɛrɛ kɔlɔsi ala la parce que ni sunna sun yɛrɛ tile kelen bɛ min da mɔgɔ kan i kan ka ala ka masaya ye kɔngɔ ni ji min nɔgɔw ani ko wɛrɛw la a y'a man ma a du datan ko tile dɔmɔdɔnin dɔrɔn don faman kɛna min kun mari dɔ ko ni maa min kɛra aw la k'o man kɛnɛ aw ala safari walima taama b'a tigi bolo fa iddatu minal ayami a kara k'a tigi k'a ka sun bila don wɛrɛ la an b'a ye maa caman bɛ dan sago nin aya in kan bi parce que dɔw bɛ ala minɛ ka taa n'u ye karamɔgɔ dɔw ɲininka ko ko mais ko ni dugu taa i bɛ fɛ ka taa dugu la sisan ni yɔrɔ man jan karamɔgɔ dɔw fana bɛ yen olu bɛ a kɛ komi ala de filila o tuma u b'a fɔ k'u bɛ ala latile ko ni yɔrɔ janya tɛ tɛmɛ yan ni segu cɛ kan ala m'o f'i ye o a ko man kɛna min kun mari dɔ ko ni maa min kɛra k'i man kɛnɛ hali ni dugu jɛra sunkalo kɔnɔ k'a sɔrɔ kunkolodimi b'i la a kana kɛ kunkolodimi jugu yɛrɛ ye n'a y'i ja i b'i sun bila ala de ko ten a ko n'i man kɛnɛ bana tɔgɔ mana na dɔrɔn bana nana dugu jɛra e y'a ye kunkolo bɛ k'i dimi n'a y'i ja i b'o don bila ala ko man kɛna min kun mari dɔ a bɛ kuranɛ suran filanan suratu bagara a y'a 183 ka wuli o la ka na aw ala safari walima ni taama b'i bolo o taama hali ka bɔ bamakɔ ka Kolokani b'o la ka bɔ bamakɔ ka taa Fana b'o la ni i kan ka taa taama la sini sun i dun bɛ sunkalo lo n'a y'i ja i bɛ sun bila ala de ko ten ko tile dɔmɔdɔnin don i bɛ don minnu bila ni sunkalo tɛmɛna fale a y'a mɔ aw kara k'i k'a juru sara wa ala lezina yutikunahu fidiyata ko nka fidiya fana o bɔli se bɛ maa min ye o kɔrɔ i si sɛbɛ kɔrɔ la e tɛ se ka sun walima bana sugu dɔ b'i la i n'a fɔ dɔw b'a furudimi b'i la sunkalo mana se ne ko k'i b'i sun a tɔɔrɔ bɛ bonya ko ni fidiya bɔ se b'i ye fidiya kɔrɔ ye ka nɔrɔ bila fɛn di i n'a fɔ sisan n'an ko ko an ka réunion in na wala sisan mɔgɔw ka fɛ ni pari don ko don o don ko bɛɛ yɛrɛ farikolo de bɛ na nka ni maa min ma se ka na i b'i ka wari ci wa i bɛ 1000 fana sara fidiya kɔrɔ ye nɔrɔ bila fɛ ko ni i tɛ se ka sun ni fidiya se b'i ye n'o ye mure sumani ye o tuma ko o tigilama ka mure suma tɔ amun miskina a tigi ka dɛsɛbaatɔw la dumuni faman tatawa a kayiru ko nka i kan k'o la dumunili min kɛ o kɔrɔ ye n'a y'a sɔrɔ a ɲinini don i fɛ don o don i ka kilo 1 di ko ni maa min yɛrɛ ye dɔ fara o kan o kɔrɔ ye kilo 1 rɔ misaliya la n'a y'a sɔrɔ kalo bi bɛn kilo 30 mɔ n'i sina ka malo 50 yɛrɛ ta ka taa di fantan dɔ mɔ ne kɔni tɛna se ka sun ɲina nin ye n ka fidiya ye ko ni maa min y'o kɛra fa huwa kayrun lahu k'o de ye hɛrɛ ye o tigi ye wa an tasumu ko nka a ka sun dɛ kayru lakum in kuntum ta'lamuna ko i yɛrɛ ka sun dɛ k'o de hɛrɛ ka bon i kan n'a y'a sɔrɔ i b'a dɔn parce que e yɛrɛ ka sun o bɛ bana dɔmɔ min furakɛ farikolo la i kɛlen ka malo bɔrɔ di maa ma baraji b'a la nka sun ka kan ka bana minnu furakɛ e farikolo la sisan malo di tɛ se ka bila o nɔ la o la Ala ta'ala ko nka n'i sunna dɛ k'o de hɛrɛ ka bon i ma n'a y'a sɔrɔ i b'a dɔn o tuma an bɛ bi kuranɛ tafsiri jɔ yan an jɔra suran filanan in a y'a 184 la ni Ala sɔnna juma nata an bɛ wuli o la ka taa n'o ye shahra ramadan alezina unzila fihil qur'anu k'a fɔ sunkalo min filɛ nin ye kuranɛ jiginna ale la ni Ala sɔnna juma don an bɛ wuli o la salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh an balima magasin Dimbali TV filɛbaw assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ni an don dɔ ye an ka sogo kibaruyaw kɔnɔ min bɛ kɛ juma o juma kuranɛ tafsiri kɔfɛ an balimamuso b'an kɛrɛfɛ yan n'a y'a sɔrɔ lɛtiri mun sɔrɔla ale bɛna olu kalan ye Maimuna salamu alaikum salamu alaikum aw bisimila magasin Dimbali filɛbagaw ni an don to an ka sogo kɔrɔfɔ kɛnɛ an bɛ sogo kɔrɔfɔ min kɛ juma o juma tafsiri bannen kɔfɛ comme an y'a fɔ a ye togo mun na mɔgɔ dɔw ka lɛtiri b'an bolo an bɛna kuma di karamɔgɔ ma a bɛna olu jaabi d'an ma salamu alaikum wa alaikum salam an lajɛbaw aw salamu alaikum yan'an ka don lɛtiri ninnu kɔnɔ kuma ɲɛbila dɔw bɛ an bɛna o fɔ sogokɛbaw ye
parce que sogo filɛ sogo tɛ tulonkɛ fɛn ye mɔgɔ ka ɲɛnamaya fankelen yɛrɛ dulonnen don sogo la alakira sallallahu alaihi wasallam ko sogo ɲuman k'o ye nabi ɲumanya tilayɔrɔ 46 ye an sigi o sigi an bɛ kuma in fɔ donc fɛn min ye nabi ɲumanya tilayɔrɔ dɔ ye mɔgɔ man kan ka tulonkɛ o la ni i sogora kana sogo lakali mɔgɔ ye fɔ i ɲi o kɔrɔ ye mɔgɔ min b'i ka hɛra fɛ parce que alakira ko sogo kuma bɛɛ k'a bɛ pan ni kama kan n'i y'a fɔ mɔgɔ ye n'a tigi ye kɔrɔ min fɔ a bɛ pan ni o de ye donc n'i bɛ sogo lakali a lakali mɔgɔ ye min ye i ɲi ye walima mɔgɔ min ye sogo dɔnbaa ye yɔrɔ wɛrɛ alakira ko sogo misaliya bɛ i n'a fɔ ni mɔgɔ bɛ taama na n'i y'i sen kɔrɔta i sen bɔ a da yɔrɔ min na ko f'i k'o kɔlɔsi n'o tɛ n'i sen taara da pɔnti rɔ k'a b'i sen sɔgɔ de donc n'i bɛ sogo lakali kana kɛ dɔrɔn surɔ ne sogora nin na i ma taa ne sogora nin na surɔ e bɛna taa fɔ dɔw b'a fɔ ko ko nin tɛ hɛrɛ ye wa o de bɛ minɛ koyi o kuma an tun bɛ o kuma dakurunya damadɔ bila sogo kɔrɔfɔ sogo lakalilaw ye et puis sogo fana a kanulen don kosɛbɛ n'i bɛ sogo lakali a ka ɲi sɔgɔmada fɛ o kɔrɔ ye min ye ni e sogora su fɛ sisan n'i y'a to fɔ wulayanfan la i bɛna ɲinɛ a yɔrɔ dɔw kɔ sogo dun bɛ komi ordonnance waati bɛɛ an b'o fɔ parce que n'i nana i ka bana ɲɛfɔ docteur y'a fɔ cogo la hali ni appareil t'a bolo o b'a sɔrɔ ale ka baara don i b'a sɔrɔ a bɛ bana in cogoya dɔn donc ani fura minnu ka kan a b'o f'i ye ni sogo fana ma lakali sogo kɔrɔfɔla ye a kɛcogo la e ye minnu fɔ a ye ale bɛna kɔrɔ in ta n'o ye a dɔw la pan kɛra fɛn dɔw kunna sogo yɛrɛ kɔrɔ bɛ o yɔrɔ kɔnɔ donc Maimuna o tun ye kuma dakurunya damadɔ ye i bɛ se ka tɛmɛ ni ɲininkaliw ye an ka maa fɔlɔ cɛ don ale sogora k'a ye k'ale bɛ ka subhanalahi fɔ ka sogo k'a ye ko ale bɛ ka subhanalahi fɔ kɛ bon o cɛ sina n'a y'a sɔrɔ a y'a ye ale ye farida seli k'a ban o kɔrɔ ye a kɛra seli fana ye a bɛ fɔ seli minnu ma ko farida n'a y'a ye a ye farida seli k'a ban a tilalen a y'a ye a bɛ ka subhanalahi fɔ kɛ o b'a yira k'a fɔ o tigilama ni juru tun bɛ o tigi la ala bɛna nɔgɔya kɛ o ye o b'a ka juru sara k'a ban pewu n'a y'a sɔrɔ ale ta ni haminako gɛlɛn min b'a la ni cɛgana don n'a y'a sɔrɔ musoko hami de b'a la ala bɛna nɔgɔya k'a ye a bɛ muso sɔrɔ ni kɔnɔguwan ko fɛn o fɛn bɛ o tigilama la o b'o o dilali ko fɔ nka ni a nana sogo k'a ye ale ma seli nka ale kɔni balila k'a ye dɔrɔn a bɛ subhanalahi fɔ la o bɛ porokotoli ko fɔ ka bɔ accident na n'an ko accident fɛn caman b'o la tɛ komi accident ye mobili wala moto dɔrɔn ye hali i man ka taa ko dɔ kɛ ka porokoto ka o ko kɛ o bɛ accident ye donc i bɛ ka subhanalahi fɔ kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni seli ye o bɛ i kisili fɔ ka bɔ accident ko dɔ la mɔgɔ min y'o sogo fasɔ kɛ ni musolamɔgɔ don muso ka sogo k'a ye ko ale bɛ ka subhanalahi fɔ kɛ o b'a yira k'a fɔ a furumuso bɛna a furukɛ bɛna kungo dɔ sɔrɔ nka bɔda dɔ bɛ sɔrɔ a la Maimuna o ye o tigi ka sogo kɔrɔ ye misalila ni muso misɛnnin ne kun sogora ala ka sɔrɔ i ma furu ni muso misɛnnin sogora k'a sɔrɔ a ma furu nka ale ɲɛ b'a la kuma bɛɛ a bɛ ka subhanalahi fɔ kɛ a b'a yira furuko gɛlɛya bɛna a tigilama sɔrɔ a bɛ furuko gɛlɛya fɔ nka taalen ɲɛfɛ cɛ dɔ bɛ sin ka na bɔ a kɔ o cɛ in fana tɛ k'a ɲɛnamɔgɔ ye nka ni a donna o furu la a bɛ hɛrɛ sɔrɔ an ka maa filanan o ye muso ye ale kɔni sogora k'a ye ale bɛ ka jigin parasiti la bon ni muso sogora k'a ye ko a bɛ ka jigin parasiti la i n'a fɔ surasiw bɛ yɛlɛ ni avion denni ye ka maa dɔ bila ka jigin ni o ɲɔgɔnna don muso ka sogo k'ale tun bɛ avion kɔnɔ mais ale bɛ ka jigin komi parasiti muso ka niveau la o tɛ hɛrɛba fɔ o b'a yira k'a fɔ a muso sina cɛ setigi dɔw bɛ sin ka na furu baw i n'a fɔ an b'o ye dɔw bɛ sin ka furu kɛ k'a ba kunɲɔgɔn kelen kɔnɔ an b'o caman ye diɲɛlabɔ an tile in na ka sin k'a fɔ ko a cɛ bɛ faransi wala a cɛ bɛ amɛriki donc k'a ko k'a bɛna a ka furu bɛɛ kɛ k'a ban o bɛ furu cunni fɔ min bɛ kɛ nka a furu fana bɛ sin ka tile kelen sa ten muso ka sogo k'a ye ko ale bɛ ka jigin ka bɔ para la o bɛ furu sa cunni ko fɔ mais o sogo kelen in ni cɛ sogora ka o ye o bɛ hɛrɛ belebele ko fɔ o b'a yira k'a fɔ gɛlɛya ko dɔ bɛna o cɛ sina balima sɔrɔ ale bi o balima in kisi ka bɔ gɛlɛya ko rɔ halisa parabila kibaruya la ni mɔgɔ nana sogo k'a ye i bɛ avion kɔnɔ nka avion in tɛ sɔrɔsi avion ye fɔ voyager avion don
nka e nana ye o avion in bɛ ka mɔgɔw bila i komi para bɛ mɔgɔw bila cogo min na o fana o bɛ gɛlɛya kunkurunin fɔ min bɛna don sigida la mɔgɔ caman bɛ bɔda sɔrɔ a rɔ cogo dɔrɔn nka ka misali di pour que a ka faamu ni sanjiba nana sisan u b'a fɔ ko inondation a ma dɔn jiw y'o ka fan bɛɛ minɛ a b'o ɲɔgɔnna fɔ donc nka mɔgɔ minnu sera ka jigin ka bɔ paran kɔnɔ a b'o ɲɔgɔn mɔgɔ kisili fɔ ka bɔ gɛlɛyaba kɔnɔ Maimuna. Misali la ni cɛla mɔgɔ dɔ ka sɔrɔ a ma furu kɛ. Ni cɛla mɔgɔ dɔ ka sɔrɔ a ma furu kɛ komi i y'o yɔrɔ ɲininkali don a kɔnɔ n'o tɛ ni cɛ don min ma furu kɛ nka ale nana sogo k'ale bɛ ka jigin ka bɔ para kɔnɔ o fana o bɛ furu cunni ko fɔ a tigilama muso dɔ bɛna ko f'a ye dɔrɔn wa o b'a ja wa a bɛ sin ka sababu sɔrɔ ka o muso furu nka o tɛ furu sa fɔ cɛ kun kan cɛ ta o kɔni bɛ furu cunni ko fɔ. An ka masabana ale kɔni sogora k'a ye ko kɔnɔ b'ale kan na ni kɔnɔ in ye sanu ye. Bon n'a y'a sɔrɔ musow ka kaana don fɛn dɔ bɛ yen yarɔ mɔgɔ caman bɛ siyɛnni de dɔ bi nka fɛn wɛrɛ bɛ yen min bɛ don kan na n'a kisɛ bɛ yen komi kɔlɔsi kisɛ a dɔw fana bɛ dilan cogo dɔrɔn u bɛ kurubaw dilan la bon ni muso sogora k'a ye ko kɔnɔ b'ale kan na nka kuruw b'a la nka o kuru ninnu ye sanu ye o bɛ muso fɔ a bɛna furu sɔrɔ a bɛna bonyabaw sɔrɔ a ka furu kɔnɔ i n'a fɔ quartier muso kuntigiya a bɛ o ɲɔgɔn fɔ nka ni muso furulen yɛrɛ don a bɛ sɔn ka jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ gouvernement kɔnɔ ni maa kalannen don nka n'a y'a sɔrɔ maa kalannen tɛ muso furulen don fana ale nana sogo k'a ye kɔnɔ b'a kan na o bɛ maa fɔ fana min bɛ sɔn ka kɛ maa caman ka jiginni ko ɲɛnabɔba i n'a fɔ dɔw bɛ yen ni tin wulila quartier la dɔrɔn a bɛ fɔ k'a ye taa karisa nɔfɛ hali ni a dɔnbaa tɛ a bɛ fɔ k'a ye taa karisa nɔfɛ o ka taa bila donc a ye kɔnɔ bɛ muso kana a bɛ jɔyɔrɔtigiya ni danaya ko fɔ. Misali la ni kɔnɔ in kun b'a kan na mɛ sanu tɛ ni kɔnɔ b'a kana k'a sɔrɔ sanu tɛ a fana bɛ tɔgɔ ɲuman ko fɔ muso sina in na n'a y'a sɔrɔ muso in ni ale tɛ maa maniba o b'a yira o tile filani kɔnɔ a bɛna tɔgɔja sɔrɔ mɛ ka dɔɔnin fara kan ni cɛlamɔgɔ de sogora sa k'a ye ko kɔnɔ b'ale kana o tɛ hɛrɛ ye saraka bɛ bɔ la n'o ma kɛ o cɛ sina bɛ sɔn ka gɛlɛyaba sɔrɔ i n'a fɔ mɔgɔw bɛ sɔn ka nkalon da la cogo dɔrɔn walima juru bɛ yɛlɛ kana fɔ juru in laban bɛ taa kɛ kasoladon ye Ala k'an kisi o ma. An ka maa naaninan cɛlamɔgɔ don ale kɔni sogora k'a ye ko susɛti b'ale sen na mɛ susɛti ninnu kasa kun ka bon. Voilà bon Maimuna ni cɛ sogora k'a ye ko susɛti b'a sen na mɛ susɛti nin kasa man di kosɛbɛ o bɛ kɔrɔ dɔmɔdɔ fɔ ni o cɛ sina ye musotigi ye a b'a yira k'a fɔ ko a muso donni don waleya dɔw la o waati minnu tɛ waleya ɲuman ye nka ni muso yɛrɛ tɛ a bolo n'o y'a sɔrɔ muso kofɔlen don a ye a kan ka jateminɛba kɛ n'o tɛ a bɛna muso dɔ furu o laban tɛ taa kɛ a sago kɛ ba ye a bɛ kɛ waati bɛɛ bɛnbaliya ni wɔyɔ bɛ a ka so mɛ halisa o sogo kelen fana ni muso de nana sogo sisan k'a fɔ ko société b'ale sen na mɛ o société kasa bɔlen don o bɛ cɛ ka fantanya ko fɔ o b'a yira ni cɛ in kɔni ye sɔrɔtigi ye n'u ma saraka bɔ sɔrɔ in bɛ ban ka fantanya yɛrɛ don du kɔnɔ Maimuna. Misali la ni société in tun b'a sen na mɛ a faralen don. Ni société bɛ cɛ in sen la mɛ société faralen don nka a kasa ma bɔ mɛ société min b'a sen na ale y'a ye société faralen don a muso ni musotigi don o b'a yira muso bɛna sauter mankan bɛna don a ni muso cɛ furu in bɛ yogoyaba yarɔ furu dɔw bɛ sa ka san 3 ni san damadɔw kɛ o bɛ o ɲɔgɔn kibaruya fɔ mɛ ni muso b'a bolo muso in u si kɔrɔlen don kosɛbɛ fo furusa yɛrɛ namani bilen ni nafolo dɔɔnin b'a bolo o b'a yira a ka nafolo wo bɛ bɔ a la o kɔrɔ ye tiɲɛni bɛ don a ka nafolo ko la. An ye faamuyali sɔrɔ la ni ne kun y'an ko sogo baasi tɛ an selen yan yɛrɛ an balimamuso dɔ fana ale y'a yira an na k'a fɔ ko a sogora wala waati bɛɛ ko ale bɛ sogo k'a ye ko ale bɛ to ka taa minɛn san dɔ bolo sugu kɔnɔ mɛ ale taa o taa sanni kɛ a tigi bɛ minɛn min feere ale ma o ye minɛn bulalamaw ye ale nana miiri a yɛrɛ kɔnɔ don dɔ ko ne yɛrɛ na o na muso in bɛ minɛn bulalama feere ne ma couleur bleu feere ne ma qu'est-ce que n tɛ n ka client falen wa ale tor'o la dɔrɔn sa dɔ bolibaatɔ tɛmɛna ka na o sa nana min kɛ muso in fana yɛlɛmana ka kɛ sa ye
o sa kɛra 2 ye sisan ale min fana ye sannikɛla ye ale tugura ale fana yɛlɛmana ka kɛ sa ye ale tugura o sa tɔw nɔfɛ u ye boli daminɛ bon a ye fɛn caman fɔ sogo in na mais laɲini ye min ye dɔrɔn an b'a yira an balimamuso Sina in na n'a tulo b'an kan na k'a fɔ a ka sogo kɔrɔ ka di kosɛbɛ mɔgɔ min bɛ sogo kuma bɛɛ ko fɛn bulalamaw feerela i ma wala fɛn bulalamaw dir'i ma o bɛ gɛrisigɛ ɲuman ko fɔ a tigi ka diɲɛnatigɛ la nka fiɲɛ min bɛ na a tigi la m'a sɔrɔ o ye a ka teli kojugu i b'a sɔrɔ ko o ko ale bɛ perese kojugu bamananw b'a fɔ ko kunkolo kalifa yɔrɔ caman k'i b'a di a cibaa ma a bɛ perese kojugu fɔ a bɛ sɔn ka taa a ka hɛrɛ ko dɔ falen k'a kɛ tɔɔrɔ ye ka misali di o kan a ma faso i b'a sɔrɔ n'a donna baara la yɔrɔ dɔrɔn ni sara ye 5000 ye taalen ɲɛfɛ a kan ka hɛrɛ ni tɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ baara in na mais kunna ma diya ale bɛ perese a b'a fɔ k'a b'i don baara wɛrɛ la a bɛ taa don baara wɛrɛ min na o laban bɛ taa kɛ nimisa ye donc maa min bɛ sogo couleur bulalama la wala ka couleur bulalama ye k'o dir'i ma a bɛ gɛrisigɛ ɲuman fɔ nka balimamuso ye a yeli min kɛ ko sa bolibaatɔ nana o bɛ maa fɔ min bɛna kibaru wɛrɛ fɔ a ye ale bɛ lahalaya min kɔnɔ n'a jɔlen b'o mɔgɔ dɔ bɛna kibaru dɔ fɔ a ye a bɛ k'a kɔnɔ k'o ye tiɲɛ ye ale bɛ tugu kibaruya in kɔ k'a ta in bila donc a bɛ taa kɛ nimisa ye a bolo dɔɔnin mais sarakatiw bɛ o la olu bɛna fɔ n'a ye weleli kɛ dɔ kuma dɔɔnin fana bɛ ka fara nin kan sogo kibaruya la parce que an wulilen don tɛmɛnin na dɔ ye ne wele telefɔni na k'a fɔ ko k'ale ma min faamu k'an ka sogo kibaruw fɔ k'ale y'a ye ko a kuma ka ca an b'a fɔ ko ni nin ye cɛbɔna ye ni nin ye musotigi ye k'o bɛ nin kɛ tan ko munna an b'olu dɔrɔn fɔ an b'a fɔ an balimakɛ ye k'a fɔ ko olu dɔrɔn ye diɲɛ yɛrɛ de ye o cɛw tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ muso wala denbaya ko walama nafolo hali nafolo in k'a bɛ dulon denbaya ko de la n'a y'a sɔrɔ ko i mago tɛ denbaya la i tɛ muso furu nafolo mɔgɔw bɛ sɛgɛn min k'a nɔfɛ u t'o kɛ o donc diɲɛ yɛrɛ sigilen don fɛn minnu kan sogow fana caman bɛ boli o fɛnw kan o de kosɔn sogow caman kibaruya bɛ taa bɔ muso ni cɛbɔna don a bɛ kɛ tan ni musotigi don a bɛ kɛ tan donc o kana kɛ kɔmɔnɔguwa ko y'an balimakɛ bolo nin tun ye bi sogo kibaruyaw ye nka an tɛna ɲinɛ halisa an ka abonnɛw caman bɛ yen an tɛ se k'u bɛɛ fo don o don nka mɔgɔ kelen kelen an bɛ foli se o ma i n'a fɔ kɔrɔkɔrɔmuso dɔ bɛ yen an b'ale wele ko Awa Ture a fana y'an ka abonnɛ ɲɛnamaba ye a filɛ Bamakɔkura Kasobonba fan fɛ an b'a foli bɛ se a ma n'a tulo b'an kan na an balimaw komi an tun y'a yira u la k'a fɔ an ka émission sigilen don ko 3 kan n'o ye kuranɛ tafsiri sogo kibaruyaw ani bamananw ka tɛmɛfiɲɛw bi an bɛna kuma fɛn min tɛmɛfiɲɛ kan o ye sɛ ye sɛ ni tubabu b'a fɔ ko coq an bɛna kuma sɛ kibaruya kan bamananw tun ka tɛmɛfiɲɛ la ni donokɔrɔ bɛ so kɔnɔ yarɔ donokɔrɔ ye cogoya 2 ye a dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko kulu 100 dɔ bɛ yen o ye kulu 1 ye bon ni i nana dunanya na o y'a sɔrɔ sɛ bɛ sɔrɔ du caman kɔnɔ i bɔra taama yɔrɔ i nana jigin jatigila min na i donna dɔrɔn i ɲɛ cunna sɛw kan mais sɛ cɛman min b'a dɔn n'o bamanankan la n'a bɛ fɔ ko donokɔrɔ i y'a sɔrɔ o ye kulu 100 ye ni bamananw ka tɛmɛfiɲɛ tun don o b'a yira o taama in hɛrɛ b'o kɔnɔ kosɛbɛ nka saraka bɔ dɔɔnin tun b'o rɔ ni mɔgɔ min tun ye o kulu 100 dono ye i jatigila rɔ i ka sɛ yeko fɔlɔ o taara kɛ kulu 100 dono ye ni fɔlɔ don o dɔw tun bɛ kolonkisɛ den 4 wala o dɔgɔyalen den 3 u b'o ɲini ka o sarakati dɔ la n'o kɛra o ye o tigi ka garisigɛ ko jalen ye o ka taama o kɔni k'a to sira in kɔni kan a bɛ fɛn sɔrɔ a bɛ bonya sɔrɔ mais i jiginna jatigila rɔ dɔrɔn sɛw nana i ye sɛ donokɔrɔ fɔlɔ min ye o nana kɛ sɛ min tɛ kulu 100 min kulu ye kulu 1 ye o b'a yira k'a fɔ i jatigikɛ in laadiri don maa tilennen don nka kuma dɔ la a ka ko ka gɛlɛn donc kabi ye e yɛrɛ bi i kɔlɔsi n'o tɛ a ka dunani jatigiya laban o tɛ taa ɲɛfɛ nka n'i nana jigin jatigila la e nana ye sɛba nana o kɔrɔ ye sɛ musoman nana sɛdenw b'a nɔfɛ bamananw ka kɔlɔsili tun bɛ bɔ nin bɛɛ kan n'a y'a sɔrɔ sɛba min nana sɛden min b'a nɔfɛ n'o ye sɛden 2 ye
walama ni siyɛden kelen don u b'a faamu k'a fɔ ale bɛ o sira min kan n'a ma jatigila falen a mɛn o mɛn fantanya b'ale sɔrɔ wala a bɛ jatigikɛ sɔrɔ mɛ ni siyɛ denw bɛ se 4 ka yɛlɛ sanfɛ kɔrɔ ye siyɛ in a denw ka ca dɔɔnin u tun b'a faamuya k'a fɔ o jatigila in madama a nɔrɔlen b'o la a tɛ dɛsɛ jatigikɛ yɛrɛ tɛ dɛsɛ nka ka dɔ fara o tɛmɛfiɲɛ kan halisa ni i bɔlen don dugutaa kama wala i bɔtɔ don ka taa dugu la siyɛ bɛ i yɛrɛ ka so e ko sisan ko ni ala sɔnna mo sini ni dono kasira an bɛ soli ka taa dugu la dono bɛ deli ka kasi ɛri fɔlɔ min na o kɔrɔ ye kuma dɔw ni dono bɛ kasi 4 heures pile nka sini ye ka dugutaa ye dono nana kasi ka kun a kasi waati fɔlɔ ye o b'a yira n'i ma o dugutaa dabila hɛrɛ tɛ sɔrɔ o dugutaa kɔnɔ nka walima dono yɛrɛ a bɛ deli ka kasi waati min na o waati nana tɛmɛ n'i taara o dugutaa la i bɛ taa laɲini minnu na o laɲini ninnu caman tɛ sabati nka dono sini ye ka taali ye e kan ka wuli dono bɛ deli ka kasi ɛri min na dono kasira o la fɔ i bɔra a kalamu o b'a yira o taama kɔni n'i y'o kɛ o ye taama jɔlen ye o ka di nka a ka kɛ dono yɛrɛ ma kasi nka i bɔra fɛnɛ i ye sira minɛ ka taa i ye kilo 1 ɲɔgɔn wala a tɛ kilo bɔ i y'o o taama dɔrɔn dono ye kasi ko 2 kɛ k'a tugu ɲɔgɔn na kuma dɔw la dono bɛ kasi sɔɔni a bɛ tila ka kasi n'o fana kɛra o fana tɛ kibaru duman fɔ taama na o bɛ gwɛrɛgwɛrɛ ko kibaruya fɔ nka halisa siyɛ fana nafa caman b'a la siyɛ nafa dɔ ye min ye a sensɔni ninnu sen minnu bɛ da dugu ma ni siyɛ fara sisan ni dununkɔrɔ don a kɛra dununkɔrɔ a kɛra siyɛmuso ye ni siyɛ fara sisan n'i ye o sensɔni ninnu tigɛ a sensɔni taa ninnu tigɛ n'i y'a siri finikolo rɔ bamananfini rɔ walima i y'a tu golo rɔ k'a siri den sen na den min taama mani wala den min tɛ taama a bɛ taama o yɔrɔnin kelen bɛɛ an b'o kɛ kado ye k'o di magasin di Mali TV abonnés ma olu dɔrɔn de ta don k'o minɛ waati cogo kosɔn an bɛ bi bamanan tɛmɛfiɲɛ jɔ yan k'a sɔrɔ hali a tɔba bɛ don wɛrɛ an bɛna kuma siyɛ ka kow kan halisa nin tun y'a badenkɛ Abdramani Jɔkolon Konate n'u b'a wele ko Seko ka bɔ Banankɔrɔ téléphone numéro 79 49 72 37 assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.